Maliens ani nyokuma bi amena révélation bele badoke bituguni bi samedi 20 juin 2026 Ambenya asimika fanga ala ka dongodo duguje dore bebo fanga imbarkala Maliens koni bina I talona oro mi be jorla me I bina oro mi te jorola Asimi Goita nunu kele ka coup d'état ke ou kolonali mogo duru kele ka coup d'état ke ka e ibeka mine ka bui u kofe u tara yu kale nyogo nyide ay kuma ina mede u tara muri do di fi Maliens bi révélation be bi de parce que ma danyo na coup d'état be ke domi manga yere kela parce que Maliki Jawde kunga ka ke Mali président mais bema ko ka simi kai sigana dona de porla u tara doningala do di fi ka tigi kali nyogo nye kute nyogo njafa Malien be ka kuma ina me journaliste Kassim Traoré kuma do fana fo metla ko fana kala o perevu do ede Malien ko be dugu kono hara madeni ka ko ya be ka tien kwa imiri es kuma ka en fin do yi anga mogogoroba ba do kalekan ni ya do en fi ni ma kalekan ni ma clé avec la ki kele abi kele abi deun kele ibe famille do ye nou e deun sura be sa ou be kodo be ke ou be taga ji bon ko ni ko be ka ke ou faye ni dalaka ndo ou be o bay ni dalaka ndo ou be o moke ni dalaka ndo awani ni kolonali mo duru kele ka kurita ko ye dalaka de do mena kuma de fana be de oni buye fana kuma mo fana fo no e la du kan de buye ma ani docteur Sogel ko kala mai ka yoro Maliens mena fendo de taka daw nyakorobi sosolitala nebe kuma abeta nyini ngalu fana ke ngalon kelinte nga kuma la Maliens munde kara utara uyu kalidi ku boroda kurane kan o mu bode o ma da mori kelema utara mamu fia be kuma na mena tlaka moru yere togo fana fotuguni beta togo de togofoli.com metla me moru chama togofobi sisa utara uye kalidi ke uyu boroda kurane kan Malien be ka kuma ina me uyu boroda kurane kan ki kali kute nyogon janfa uyu kali utara soma o fana fe ki kali fin de la komi kalekan yaro kalekan ka mi obende bon asimini sadio ni muribo kone ani wage uyoke ki boroda korane ka mu bode u kala ka taka soma kunda tuguni ka ti kale tuguni o te fly sabana tuguni u konu ye nyogon koni mama e janfa ke e mu me janfa ka tenga ebulu oye flana ne betla ne me to ko fon de damne sanno utara buye fi anfa buye klobe na ne me ka galonte utara buye fi buye kuma buye fleni buye sulamedi anga bonya be buye ka anfa buye ashirifu sharafa ala ka barka do ala utara buye fi buye ko asimi kibena to ko soro ko jembe be ni to ko fo comme Mali togo be na bo djembe kame buye ya fo dugola ka fo keneka a video bi buye ko abena togo soro o ga soro docteur Sogel ko kala maiga mata Nations Unies na folo o ga soro asima togo soro folo bandao genen ka buye utara imaye bandao kelen ka sadu ituni sadu kamara imaye asimi bora ko olu kitese ka nyogon janfa kono le nyogon janfa ko c'est pas bon Kolu de Djara ka kenyo fait mais mogo a été Assimi ka vidéo ladje ou ye banda o gen domina Assimi n'était pas trop pour Assimi miri kalekan la dro a farala tokan Assimi n'était pas pour ça do da forcer donc toura nyogo mbuluti Maliens ko be dugu kono ou yu tore la 600 banda o gen o tara buye nu kuma na parce que buye kunte banda o ka fanga fe buye kuma afa buye kuma buye baloli no buye den baloli me nimeka galonte buye ko mbe do yi awa obe toko soro fanga imbe nyaubulu aw mo duru ani docteur Sogel fanga imbe nyaubulu mais na ye nyogon janfa ne buye ka do tawye awa ne madala na be nyaubulu buye ofo fenge anfa anga karamogo ba no be segu pele sego la sana kane fana kuma dugola Sego la sana kale klubena Sego la sana kale anfa anga karamogo ba Sego la sana kale sego ka belebele ako dogola aya funa kona ya utege di nyogoma ka benya
mais ni janfa donna aw ka cercle kɔnɔ a tɔ bɛ tiɲɛ de ka taa fɛ n ye mɔgɔ fila tɔgɔ fɔ n'est-ce pas maintenant sisan mɔgɔ sabanan n bɛ Kassim Traoré yɛrɛ bila parce que Assimi ka ko bɛ ka tiɲɛ a bɛ ka surusi ɲini yɔrɔ o si tɛ parce que Kalekan ye fɛn dɔ ni Kalekan janfa b'i bila manamana ko de la i ma ye a donna Batuluɲanko ninnu na depuis Assimi donna janfa la dɔrɔn a ka ko bɛɛ tiɲɛna a bɛ n'a tɛ sunkuru tigɛ la a bɛ suɲɛni na a wa dalakan parce que a y'a dalakan sɔsɔli min kɛ a kɛra ngalon tigɛla ye ngalon yɛrɛ de kɛra taabolo ye an m'a remarqué yan hali ni ye tiɲɛ fɔ i ko man di Assimi ye c'est à dire ngalon kɛra virus de Assimi golo kɔrɔ parce que Kalekan ye fɛn dɔ de n tɛ ka kuma maa minnu ma wolo danbe du kɔnɔ n kɔnt'olu ma dɛ maa minnu wolola du danbemaw kɔnɔ olu b'a dɔn ne bɛ ka kuma fɔ tiɲɛ de don cɛ ni dalakan kali ne Segu Tunkara bɔlen ne bɔtɔ Mali la ka na ne t'o bɛɛ fɔ réseau kan ne kɛlen ka visa sɔrɔ ko n bɛ na Amérique yan ne ye kumakan dɔ fɔ bilahi a sigo nara da ne kan k'i ye nin fɔ k'i dun m'a kɛ o dugujɛ ne sola porokoto ka kɛ o y'a ye parce que ne kunna fɛn ka gɛlɛn cɛ a kɛra fanga ye a kɛra fɛn fɔ ni dalakan dun a bonya dɛ n'i ma bonya n'a kɛra wuli nɔfɛ hali ni sara i denw a bɛ tila k'olu fana kɛlɛ walahi dalakan man ɲi Assimi ninnu ye dalakan de dun u taara bu ye k'u ma ayiwa ne ka dugawu b'aw ye n'a ye ɲɔgɔn janfa a bɛ bi Seko Lassana Kane fana y'o f'u ɲɛna n bɛ na Kassim Traoré fana ka video kalan ani Assimi ye janfa kɛ cogoya min na bɛɛ ko depuis Dr Choguel ma taa Nations Unies na a fɔra ko n'aw ye ɲɔgɔn janfa a ma fɔ ko ni Choguel ye Assimi janfa ou bien ni Assimi ye Choguel janfa tɛ dɛ ko n'aw ye ɲɔgɔn janfa aw mɔgɔ 5 ani Choguel k'aw ka nin ko diɲɛ bɛ na o tɔgɔ fɔ o ka sɔrɔ Dr Choguel ma taa Nations Unies na o kɔfɛ de Dr Choguel taara Nations Unies na ka na Mali ye tɔgɔ sɔrɔ ten u ɲinana Kalekan kɔ u nana don WG la mais yan'an ka don la Kassim Traoré pour que ka ne ka kuma tɔ appuyer anw n'an ka janga journaliste Kassim Traoré fana kumakan na mais après an bɛ kuma tɔ décortiquer a ye na mɛn lolo filɛli anw ka jamana kɔnɔ bi ko tɛ o mɔliw ka fara banikɔkaw kan olu ye jamana in bila sira dɔw kan président o président n'i nana hakili la a daluyaw bɛ yen a bɛ ɲɛfɔ maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kuluba sigi n'u fɛn faamaw sigi o togo ɲɛna an ka jamana kɔnɔ jamana ko bɛɛ tɛ se ka fɔ nka an ye cɛkɔrɔba min masala Segu a ye dɔɔnin fɔ an ye a ko n'an sera ka dɔw faamu ale kɔni kɛrɛfɛ sigi ka di nka ale tɛ fɛ maa ka bigi ta ka sɛbɛnni kɛ o man d'ale ye n bɛ nin fɔ mun na parce que cɛkɔrɔba in ko ma ko minnu filɛ fanga la nin ye bɔyɔrɔ 5 don a y'a lamɛn dɛ n'i ye bɔyɔrɔ 5 in ta k'a jateminɛ n'u ser'u bɛncogo la u bɛ ko kɛ nka n'u tora nata n'u tora yɛrɛko n'u tora balimako n'u tora sinjiko ka ɲinɛ faso kɔ maa wɛrɛw bɛ na mun b'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan olu ye ci don maa caman da k'a lase u ma n bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun na Amara anw ka jamana in nafa a tɛ fɔ ka ban a bɛɛ ye kuma in mɛn yan ko minnu filɛ fanga la Kassim Traoré ko a ye dɔnnikɛla dɔ de ka kuma fɔ ko minnu filɛ fanga la ko n'u ɲinɛna jamana kɔ ka kɛ yɛrɛko ani somɔgɔ ko ani nafolo ko ko a tɛna ɲɛ aw bolo awa o kɔrɔw Assimi a bɛ siran a y'a yira de o kɔrɔw tatɔla de don n'u taara mɔgɔ wɛrɛ de bɛ tila ka na jamana in dilan ka ɲɛ olu place la est-ce que nin bɔra Segu Tunkara da non nin bɔra Kassim Traoré da a bɛɛ ye nin mɛn Kassim ye nin fɔ depuis 2025 ou bien 2024 a video kɔrɔ bɛ ne bolo ne tɛ ɲina non bari an ka farafin ka problème min an ɲina ka di quoi i bɛna fɔ sɛ hakili de bɛ farafin dɔw la quoi dɔw bɛ ɲina quoi Assimi Goïta u dalakan de dalakan wallahi billahi an yɛrɛ ka so kɔnɔ n bɛ n ta tigi tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ Segu Tunkara wolola so min kɔnɔ an yɛrɛ ka famille la famille Tunkara la a k'a ye ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ sɔrɔ a ye dalakan de ka ko dɔ la a tilara kalan na a ye baara ɲini a sen n'a bolo la billahi a ma baara sɔrɔ n'a donna baara la u b'a gɛn k'a mangoya ko wulumusonin bobi a kɛra ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ la u taara lajɛ cɛkɔrɔba dɔ de bɛ yen a bɛ filɛli kɛ cɛkɔrɔba ko e ye dalakan dɔ dun
aw k'ale ma dalakan don ko wallahi k'i dalakan don k'i dalakan don a ka ca san 20 ye ko o y'u miiri a yɛrɛ ne yɛrɛ tanti dɔ de ko a ma k'i dalakan don k'a filɛ nin mais n tɛ n'o bɛɛ fɔ quoi parce que somɔgɔ ko ye a tigi kulo bɛ na o k'i dalakan don ko ko bon k'a ma saraka bɔ cogo jumɛn k'i bɛ segin kɔ di i ye dalakan don min na i b'o de kɛ o dɔrɔn de tu t'a la saraka t'a la foyi t'a la i ye dalakan mun don k'i bɛ nin de kɛ ko ni nin kɛra k'i m'o kɛ ko b'o de o de filɛ i nɔfɛ tan ne an ko bɛɛ cɛ ka bɔ yen ne ye Segu Tunkara yɛrɛ mun filɛ nin ye ni ne bɛ ka kuma aw fɛ bi ne Segu Tunkara mun bɛ ka kuma aw fɛ bi ne ye dafalen den de a bɛ dafalen den kɔrɔ dɔn ni muso ka denko gɛlɛyara a b'a dafali ala ma deli fɛ ne ala ye ni nɔgɔya ne mɛ nin kɛ ne ba ma taa mori fɛ a ma taa soma fɛ ne ba balolen bɛ ne yɛrɛ balolen bɛ ne ba dali fali o de kɛra ne ye kankan Seguba tɔgɔma de ne ye karamɔgɔ tɔgɔma de ne ba a yi masiyɛn ala de ka ala deli ala ka den nɔgɔya ye ni ala ye den nɔgɔya a b'a tɔgɔ da kankan Seguba la ne de wolola ne tɔgɔma ye Guinéen de kankan Seguba o dalakan di ni ne kun ma tɔgɔ da la bila an bɛ ka mun fɔ bi an kun t'o fɔ bon dalakan ye fɛn dɔ de n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n tɛ ka kuma mɔgɔ minnu bɛ réaction kɔnɔ dagalakatɔ ni daji bɔ NGK den ninnu n t'olu ma dɛ mais n bɛ ka kuma halaladenw minnu ye worotan denw ye minnu faw baw furu suma ni halala la olu b'a dɔn ne bɛ ka kuma min fɔ c'est la vérité bon Asimi gɛrɛgɛrɛ n b'a kɔ Asimi ye janfa kɛ Asimi y'a kalekan sɔsɔ e ma depuis Asimi ye trahison daminɛ awa u mɔgɔ 4 tɛ yan a bɛ tila ka u mɔgɔ 4 fana bɛɛ janfa tuguni n'a ma kɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ fo ni kɔn kɛra ma dɛ parce que ni kara wuli nɔfɛ a virisilama de bɛ k'i la i ma a ka fɛn bɛɛ nkalon n'a depuis Asimi donna janfa la don min fo bi Asimi ye décision jumɛn ta Mali kɔnɔ k'a hɛrɛ filɛ maliyɛnw k'a tɛ yen n b'a défi lase a ka vidéo manu ma a ye layidu kan min ta k'a hɛrɛ filɛ maliyɛn denw kan a décision kelen a tɛ yen bon tant que Asimi Goïta bɛ yen Mali tɛ lafiya n'a ye lafiya sɔrɔ n'a ye Tunkara de a ka fɔ ɲamɔgɔden Asimi dalakan min don dalakan in bɔcogo t'a la fo Asimi yɛrɛ ka taa ka bɔ yen c'est la solution que je vous dis aujourd'hui parce que Kassim Tarawele ka kuma la ko n'a ye jamana ko to ka kɛ yɛrɛ ko ye a ye taa Asimi Goïta ka conseiller fɛn fɛn bɛ Kuluba a bɛɛ y'a somɔgɔ di olu ma révolution kɛ anw bɛ gabakurun fili la boulevard la don min na olu tun bɛ sinɔgɔ dilan u ka salon kɔnɔ fanga sɔrɔlen a taara somɔgɔw bɛɛ ta ka firi fan bɛɛ ça c'est une trahison d'abord Aïssatou Kamara bali ka baara kɛ Aïssatou Kamara janfa ka Dr Choguel Maïga janfa olu bɛɛ lajɛlen talen kɔfɛ est ce que Asimi bɛ ka hɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ non bon débat ya kalekan janfa a bɛ kalekan fɛn fɛn da kɔfɛ a y'a bɛɛ janfa o kɔfɛ a ko k'a bɛ élection k'a dɛsɛra ka élection k'a tila k'a yɛrɛ janfa o la o kɔfɛ a ye kale maliyɛn bɛɛ ɲɛna ko transition tɔ tora kalo 7 kalo 6 a tila k'o fana kumakan janfa a ye kumakan fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kɛra nkalon ye nkalon kɛra virisi ye Asimi Goïta golo la wa a tɛ ban bilen nkalontigɛlaw de kɛra teriw ye nkalontigɛlaw de kɛra jɛɲɔgɔnw ye nkalontigɛlaw ni malangolonw olu de kɛra jɛɲɔgɔn ye parce que a yɛrɛ kɛr'o dɔ de sanu o de donna virisi la parce que a ye janfa kɛ a ye janfa guloki don o b'a suit fo lahara awa solution t'a la ala sago aw sago a kan bɛn an bɛna épisode wɛrɛ kɛ tuguni an bɛ ka nin bɛɛ kɛ de parce que a bɛ ka wuli de ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la k'ole de bɛ k'ale bali ka Mali jɔ Masimi bali muso ko ka don batulu ɲanko ninnu fɛn fɛn la a bɛɛ nana janfa in nana don bɛɛ de kɔnɔna na parce que n'i ye janfa kɛ ala b'i bila sira de ka sira min b'i tɔ coron ka taa fɛ o ma kɔrɔbɔ ala ka hakili ɲuman d'an ma Asimi bɛ degun min kɔnɔ bi attaque minnu bɛ ka kɛ réseaux sociaux tɛ maa kumakan tɛ guerre de communication tɛ an tɛ guerre de communication kɔnɔ o banna pewu Mali gagnera guerre de communication na ni Mali kumana bi tero kan bi a commentaire ka ɲi mais ni Faransi kumana k'a bɛɛ nɛni o b'a yira ko Mali gagnenen don donc maa si dabara tɛ ka to ko Asimi bɛ ka dɛsɛ maa si ka kumakan tɛ ka Asimi bali ka baara kɛ Asimi ka incompétence n'a ka janfantidenya de filɛ a nɔfɛ bi ala sago aw sago ne bɔra kuma la a ba solution tɛ dɔwɛrɛ ye a ye janfa min kɛ k'a fɔ ka ji bɔ ji bɔn t'a la dɛ u ye layidu ka ni de y'a to an ma Robert Gueye sara Gueye kale kuranɛ de la k'i kale Bible la k'i bɔra kuranɛ kan Robert Gueye mun bɛ Côte d'Ivoire denmisɛnninw ye coup d'état kɛ ka taa Robert Gueye ta ka foro kɔnɔ ka na n'a ye a ye kale de k'a t'u janfa a y'u janfa a ma taa u taara faga goudron da sanfɛ Sanogo
ani Ibeka ta Ibeka tara Sanogo ka salon kɔnɔ k'i kale kuranɛ la k'a tɛ Sanogo janfa Ibeka ye Sanogo janfa Ibeka minɛna ka Ibeka minɛ k'a yala i b'a fɔ ko trophée k'a malo diɲɛ bɛɛ ɲɛna parce que a ye Sanogo ninnu janfa maa ma ye janfa kɛ Ala t'i faga n'a m'i malo an y'o bɛɛ fɔ Asimi ɲɛna bon a ta fura foyi t'a la aw a bɛ malo fana a y'a sɛbɛn ne d'a fɔ an na Ala t'a fa a yɛrɛ malo la déjà mais a bɛ malo ka tɛmɛ nin kan ne d'a fɔ an ɲɛna a ye décision fɛn fɛn ta a si ma kɛ hɛrɛya ma a si hɛrɛ tɛ Mali kan depuis a donna janfa in na an bɛna tour filanan an bɛna deuxième sini a y'aw préparer an bɛna révélation dɔ fana kɛ Asimi ni Baturu Ɲanko fana kan tuguni maliyɛnw c'est-à-dire que an bɛ tournoi wɛrɛ de la Mali kura ko la parce que ngalon dɔ bɛ yen i b'a yira maliyɛnw na di nin ye ngalon di gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Asimi kan bi politicien tɛ activiste tɛ sɛ da ka dogo buru fiyɛ la ne b'a mɛn se jumɛn mɛ ne bɛ Asimi jogo de fɔ la a man ɲi a wa foyi tɛ ne balo fɔli la ne ye danga fana don maa ma bɛ ka Mali janfa maa ma bɛ ka taa fara majugu kan ka Mali janfa Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ Ala k'a bɛɛ kɔ nagasi k'a ɲɛ nagasi ne b'o dugawu donna a ka ca san kelen ye a ye taa ne ka video bɛɛ lajɛ ni ne Segu Tunkara bɛ ka Mali janfa Ala ka malo aw bɛɛ k'i daji tune ka bɛɛ ka ko tururu n'a ka sɔrɔ ne bɛ ka Mali janfa de ko ka taa tugu marifatigiw kɔ n'a ka sɔrɔ téléphone de la ka tɛmɛ ne ni marifatigi cɛ n'a ka sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a tɛ Asimi fɛ k'a bɛ Faransi de fɛ téléphone ma deli ka tɛmɛ ne n'a kelen cɛ parce que hali sini hali n'a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ ne tɛ kɛ Faransi fɛ hali n'a taara ne ni Macron photo bila ko Macron de bɛ ka ne sara parce que a ko Alassane Ouattara bɛ ka ne sara o ye ngalon di mais n bɛ mun fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna karan bɛ Asimi kɔ solution mun ye Asimi ka taa ka bɔ yen a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ a tɛ se ne bɔra kuma la